Aye twanga kala aladon. Aye twanga kala aladon. Aye twanga kala Qur'an kala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه صلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه صلاة يقضي بها حاجاتنا ويفرج بها كرباتنا ويكفينا بها شر أعدائنا وعلى آله وصحبه وإخوانه النبيين والمرسلين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي أنغا سيدة منني الله سبحانه وتعالى توغب بركة ماي ألم ميه هنا لا بولي مساي ألم ميه هنا كرغل مساي أمبي الله سبحانه وتعالى تنو كصولي كي أن كنتك محمدك أنا دونك بلا جلي كشيدا كفو ماشي تفو الله سبحانه وتعالى كلم بيو جنيغون تعالى كشيدا كفو an kuntigi ani an kanumba ani an ka maba ana an ka ɲɛmɔgɔ ani an ɲɛ jɛya n'o ye Muhamadu ye ala ka jɔn do ala ka kira do ala teri duman do yali ala mana nɛma jidi ana ka somɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan ala ka sɔli k'a ka seli la min bɛ ni seli barika ye Allah subhanahu wa ta'ala bɛ an ka mago bɛɛ lajɛlen ɲa a diɲɛ ta ani a lahara ta gɛlɛya minnu bɛ ana ala ka gɛlɛya ninnu wuli ni seli barika ye diɲɛ ta lahara ta ka an wasa an jugu tɔɔrɔ ma jugu dogolen ani jugu bangelen k'an kisi u ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ani ka Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka nɛɛma ni kisi jidi a ka sahaba ninnu kan ani nabiman bɛɛ lajɛlen ani kiraw bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw fo ni alisilamɛya ka foli ye ni o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ka laada la walhanda min tun bɛ an bolo o tun bɛ ka boli albid'a kitabu min bɛ an bolo mafhumul bid'ati wa atharuhu fi idrabi al-fatawa al-mu'asira li sayyid al-Arfaj. An o silsilatu be an bolo ka bɛn aywa ni ndo n'a ɲɔgɔnnaw ma walakin bil munasaba an bɛ kalo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam diɲɛ nɔɔrɔ lahara nɔɔrɔ ala ye min kɛ fitinɛ yelen ye k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ kanda ye k'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma n'o y'an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale bangela kalo min na nin ye o kalo ye o kalo i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kalo ba don k'a da kan alakira mana danbi katara fɛn fɛn ma o bɛ kɛ fɛnba ye siga tɛ o la dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn mana danbi katara alakira ma o bɛ kɛ fɛnba o bɛ bonya sɔrɔ ni alakira sabu ye o de kama alakira bɔra siya minnu na u ye bonya sɔrɔ ni alakira sabu ye a cira manto minnu na u ye bonya sɔrɔ ni manto nin sabu ye o manto ye bonya sɔrɔ ni alakira sabu ye a cira dugu min na dugu ye bonya sɔrɔ ni alakira sabu ye wa hakada o kuma alakira bɛ fɛn min na o de ye fɛnba ye alakira bangela don min na donba don o don bɛ bonya sɔrɔ ni alakira sabu ye o kuma o kama o waati man ka tɛmɛ ten k'a sɔrɔ silamɛ i ma taasibila kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'o bɔra la dɔrɔn i ka sira tɛ alakira la bilen non o tɛ silamɛ hakili bɛ alakira la waati bɛɛ lajɛlen na i tɛ se ka seli i tɛ se ka 24 heures kɛ fiyewu madama n'i ye silamɛ n'i ma alakira tɔgɔ fɔ siɲɛ 5 walima a ka ca ka tɛmɛ o kan o kɔni o y'a obligatoire ye
silamɛ se ka ɲina alakira kɔ aw cogo si la mais bilmunasaba rabatul hawadith bi azminatiha hada amrun ma'ruf ko ba kɛra waati min na ni o waati sera ka tasibila kɛ o sabatilen dɔ dɔnnibaw b'o dɔn depuis silamɛya mana o bɛ yen wa silamɛya yɛrɛ fana ma ayiwa a gɛn ka bɔ yen o kama n ye bisigi n kɛrɛkɛrɛ ni alakira fasamantiya ka dɔɔni fɔ a la parce que kumaba bɛ kɔrɔta sɔrɔ i ka kuma bɛ valeur sɔrɔ ni alakira tɔgɔ fɔli ye i y'a faamu wa n'i bɛ ka kuma alakira kan a tɛ komi i bɛ ka valeur dɔ kira la dɛ ayi e yɛrɛ de bɛ ka valeur dɔ i yɛrɛ ka kuma la ni alakira tɔgɔ fɔli ye n'o tɛ kira fasamantiya ala yɛrɛ ye min kɛ a ye o wasara danfɛn kana sɔrɔ dugukolo kan min bɛ kira tanu ala yɛrɛ ye min kɛ alakira ye a ye fasamantiya min kɛ a ye ka bonya min ɲɛsi ka tara alakira ma wallahi o wasara bonya o kuma dɔɔni de bɛ an bolo dɔrɔn k'a fɔ alakira awa ka hakɛ la أيها المستمعون الكرام من رحمة الله بعباده أنه أرسل إليهم رسله مبشرين ومنذرين وأنزل على بعضهم كتبا ومن فضل الله على هذه الأمة أن بعث فيهم خير رسله وخاتم أنبيائه وأفضل خلقه سيد ولد آدم أنقر دونغا فو الله سبحانه وتعالى ما من يدام فيهم دا أي كراو تشكتر أمة ko nimiso wasa ni arjanai ni min sona ala tama ko lu nimiso wasa ni arjanai ka minum bana ko lu bagabaga awa tasmala ka kitabu duma pour que on ase ka awa dan fe on kanda okuma ala ka fasamente bilbile bardo e ni manto inka ni o ala kira ka manto nye okuma kira nununa min kafsa katema bela jelenka ala al-itlaq min kafsa be min kafsa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye min kafsa kira bɛɛ lajɛlen ye ala ye min kɛ nabi ɲumanw dafala ye nabi ɲuman tɛna kɔfɛ ayiwa a ye o de kɛ nin manto in ka nabi ɲuman ye wa kafa hada sharafan nin wasara bonya ani kɔrɔta ye kuma kira ka manto ala y'u bonya ala ye fasamantiya k'u ye fasamantiya dana ka sabu kɛ ala kira u bɛnna ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ala ye korona di alakira ma ka alakira ka sementiya ni dalu jelew nye min b'a k'a fɔ ala ka kira don siga t'a la o kuma alakira kira don ala y'a sugandi k'a kɛ nabi ɲuman ye k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a kɛ ladegeli fɛn ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye m'a fɔ ni min b'a la i y'a faamu o kuma fɛn o fɛn ni aywa ɲuman don ni mɔgɔ kan ka ɲɛbɔ a fɛ alakira ye misali de o bɛɛ lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen na alakira dusukun tangalen don tiɲɛ la ala y'a dusukun seniya i y'a faamu alakira bolo o kisilen don tɔɲɔgɔli la a tɛ maa tɔɲɔ alakira nɛ ala y'o tanga aywa ngalon ma a ka taasira k'o tanga ka bɔ jɛngɛ ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ma deli ka sujudi boli fiyewu a ma deli ka damakasi kɛ ka tara boli ma alakira sallallahu alaihi wasallam a bolo barikama in ma deli ka don walimuso bolo alakira sallallahu alaihi wasallam a ma deli ka participer k'i sen don a ka mɔgɔw ka kulonw na anu ka batarako hari n'a hamina n'a ye denmisɛnnitɔw bɛ taa ɲɛnajɛ minnu kɛ a ka ya a kɛnɛ kan ala bɛ na ni sabu dɔ ye min b'a kɛ a tɛ ya kɛnɛ kan i n'a fɔ o ɲɔgɔnna damadɔ kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a dusukun seniya a ka ci kan k'o tanga k'a ka diina dɛmɛ k'a ka sariya bange
ka ken nabiyon bela jelen da falai okuma ni wasara awa fasamanti ay ni alakirai sallallahu alaihi wasallam aka fasamanti amma tsika fuka sadana ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma la je kurna kono innaka la ala khuluqin azimin abana kuma to kofe muhammadu wallahi ay kuma geleya innaka la ala khuluqin azim ewa ni ko kika kuma o khuluqinka o yi muallafat ala ko azim jugo belebele ba ala femi ge femba yi ma biseka o dandowa kuma ibe doni ne fo ala ala kira sallallahu alaihi wasallam kana mutawadi'an ala kira kum majignedo zahidan akun kasrati jinya kula shuja'an ala kira kun yace farnye tajamma'ati fihi jami'u al-akhlaq was-sifat al-hamida wan-nabila fa jugunyma mogobe fa do jugunyma abela jele nyugo sur ala kira la sallallahu alaihi wasallam okuma amena jawanibu dota ala kira ka fasamanti ala ni sigina wa باختصار وقد ظهرت آثار اصطفاء الله لنبيه صلى الله عليه وسلم في جوانب كثيرة منها الله سبحانه وتعالى على كرا سوغاندي يورو تشاما في أدوية طهارة نسبه صلى الله عليه وسلم على كرا دمبي وكسيني على كرا بوكولو كتاب لفو آدم على أبلا جلن كسيني فلم ينال نسبه الطاهر شيء من سفاح الجاهلية دونك على كرا جاهلية أو جنياكم ورا لندو ما على كرا بوكولو كتاب لفو آدم على كرا بوكولو كشرا وما صلى الله عليه وسلم على كراكو وفي صحيح مسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم على كراكو صلى الله عليه وسلم إنا فابي صحيح مسلم كنو كو على أي كنانة أيولو سوغاني كابو إسماعيل ديونا arabu bora ismaila de la me awa bulonda lo kinana ta ka bulonda o bonzon ala yolu sugani ka bo ismaila de wana fasamantiya min boli ote ismaila den tonka ayo qurushira ka fana sugani ka bo ulula mani jama chara abi chichi na fa qabla mana bonya abi chichi o kuma kinana ta bonzon fana la qurushira ka de kafsa kateme أيوة توقع بصفة عامة أيب بني هاشمي الدين ويالو فانا سوغاني كابو قرشي لكولا وكما كان فانا سوغاني كابو هاشم دونا كما ألا كرا دي كفسا كاتمي دانفين بلا جلنكا وكما بايرا كافو ألا كرا بوكولو كتاب لفو آدم لوك مسا نغتالا هذه حديثين بوريرا على كراغا فسمتيان دوي ومنها تطهير قلبه من حظوظ النفس والشيطان على كراغا فسمتيان دوي اني اكا كورتالكو دوي على كرا دسكون سينيا الشيطان نيرو تالا ما بينو شيطان نيرو بي دسكونا o shetana niro mi dusukuna re o de bi nyamari kibla ala kota siraka wani masira la dore bi ala soso iblisa niro mi dusukuna ni o ye ashahwa إذن حدود النفس وبآدم الدين بلا جلنا على كرا سينيا كابو أتالا وي على كرا كفاس من تيادوي فقد روى مسلم في صحيحه أن جبريل أتاه وكان مع الغلمان
فأخذه وشق عن قلبه وأخرجه وغسله في طست من ذهب بماء زمزم واستخرج منه علقة وقال له هذا حظ الشيطان منك. ني أحاديثي صحيح مسلم كنو جبريل نانا كتر على كرامة صلى الله عليه وسلم وياسر على كرا أبي حليمة السعدية أبي لا مولا أبلو بوفيلا أني الدمسون بكلونا جبريل نانا على كرامة كادسكون فرح ياي awa ka sugu kurdo bo ala ka duskun koni zamzamu jiye minan kono sanu mina kuma sorlaka akelen ka ko aya faraka jul kurdo bo ala ako ala krama awa nin jul kurun fle shetana ni yorobe kuma tigara ka wala ka fili kuma shetana jigi tigara ala kraka ko la depo dona parce que c'est fini niya bani pew ne se ka foy ken nable asamahu allah min ash-shaytan kuma ninye bonyay ani fasmantiyay ala kira sallallahu alaihi wasallam. ومنها عصمته صلى الله عليه وسلم من تسلط أعدائه عليه بالقتل أو منعه من تبليغ رسالة ربه. قال تعالى والله يعصمك من الناس. على كرا صلى الله عليه وسلم على يهتنغ على ما لبلا جوي وكسيغا فقا مين كيال على كرا نوفي نا ياسر على كتغا كنت كشي مي على كرا فاتلو أكدلاني سانفي juguye ko bela jelenke kube ala kira fa nasoro kumbe se ka faga abora do mina awa hijra do ka bo makan kata madina o do kunte desala o do no kunte desala fiu mais allah subhanahu wa ta'ala ya tanga ala kira fatla akadlane sanfe ala ma nindi juguma walma kafu bi se ka bali ala chika mindama akana seko lase ukonu ya toroko ni uya jogunyere me ala chika mindama akadese ko lase ayu umase ko kede ala kira ala risala mindama ya bela jelendi ka ba pew foy mato wa ala ma nila bla mai ala ka tangadiro note uye ko beke kira no fe sallallahu alaihi wasallam anani minyo ka bali o desoro ko anga fashion kala nga nyira soro awa amase ka ke. ومنها وعصمته مما يقدح في رسالته ونبوته على كرا تنغا فين تقول ميم سكا كي لبوي اكا تشيدي نيالا فين ناب سكا لبودو على كرا كيرا يالا انا كان نبي ما يالا على يا تنغا اوما ودل علىكو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى على كرا كوتي كافوني من جارا ركابو فو اي على يرني على كرا غيدي ninketa kana ninketa kana ninge okma ala kiraka tarkhula iswarla ite fenfesro komi yelewi ala kiraka kula ala ireye ewa akishika boma ala kiraka fasmante ado tuguni kaunuhu khatiman nabiyyin ala ya kira ulabani nabi ma ulabani la nabiyya ba'da nabi man fuita ala kiraka fe. قال تعالى ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. على القرآن في سورة الأحزاب أكون محمد تم شفاي من رجالكم كابين أكا تشيولا بالغو رجل وبفو بالغو دما على كراي فاي مي بالغو فاتي على كراي باسكي كاداكا على كراي صلى الله عليه وسلم أدوم بي awa fatura demsenela ubesegina okuma amafo min zukurikum pasi ala kira ye awa dofay me min rijalikum kabin aka chewla na'am walakin rasulullah nga ala kira de wa khatiman nabiyyin ani nabi ma ndafalano ala ka kira do ay kira dafani aye kan nabi ma dafani aye على كرجة فسمنتيا دو تغني ما في صحيح البخاري عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وأعطيت 5 لم يعطهن أحد قبلي نصرت بالرعب
مسيرة شهر وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي وأعطيت الشفاعة وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة وفي لفظ لمسلم وأرسلت إلى الخلق كافة على كراك فسمنتي أدو يتغني على كراك صلى الله عليه وسلم إنا فابي بخاري كونو كو يفندور دينما وما دين نبي من شما كونيا وما دي كرا شما كونيا وك مبارك فو على كراك خاصائص دوي parce que nabi man waratena ko fe kira waratena ko fe jango anadi uma mubayra ka fo ni ala kira ka khasa'is do de ala minun ke aye amake mantonto wi amake awakira ni nabi manto yi ale demenani ako o farfala jume u yene demeni siranya gelenye kalo kelenta ma hake na ngulla kam da jugu kele amma suma folo amse ka kalo kelenge yani anga suma masafa mina ala be sirandu zukuna ni dun kele ke nyon sirana dro we pouvoir do sorole we aka fanga clanche tale ni kele ke nyon sirana dro fanga mimbala siranya bu clanche lata okma we sirano ale iye mani ya jete mine kafiru kunga chanka se degere mimma silame u damadoni me pta soro nu katabali wuli aw silame u bisula allah subhanahu wa ta'ala ka demedero in yansurukumullahu fala ghaliba lakum ni ala ya udeme mashiti saula ma ala arakira ka demeli aywa doke ka siranya gelendo kafiru dusukuna kafiru bisurunye har ala ba fo qur'ana kono ko aw islamew kafiru bisirawnya kateme har alaka aw siran mu dusukuno ka gele o ka gele kateme ala aywa katemu bisira ala yeranye kase digere mima adoy tune ala kira ko wuyem awa dukul bela jilen kale sedi yoroye ani senu yali kelay o koroy jumenye okma ala kira yere do fleno fo okma ni chewo che ale kam manto na ni seli soro yoro dola okma ka seli wati serambe seli chukudi ay salame sen folo am manton temeno akmbolu kamanagwa me ala kira kam manto la amana ga chukuji be yoro min ko na dukul ko be awa ibe yoro min konna kona manake chugo dukulo be ibina fenno soro dukulo awa ajizau le bisaka ta mamta mina awa meselmi ay ibe yoro le bisaka sili kasoro manton temeno oluk nga sena be keni jide kere kere nyama woluk ntseka ala batu yoro la nuka maabidute ala batu minun ko ka wajibi akun seka ke yoro shi fo ala batu so ina fo misiri flambulo ambolo chugumna mais ala kira kam manton ala no ya ke oluye ka fere ke oluye ala kira re kama seliwati sera imaji soro ibi tika goshi duko la ro ka munyeta ni tika fala ka wuli ka nyonala ibe yoro ma ni no ya da ako uye gani mala daga ne o ma daga mashiye kirato ni aywa uni jugu kelela ni fem sor la haramu do ka du aduni ko haramere do akunte be o ka du me ala ya duni daga ala kira kam mandonye ala kira ko yesornal don di alemani o ya shafatul uzma sornal don belebele ba kiyama dona ala kira ala be dimi dan fembe koro ambe jo ambe senge dan bela jilena ala kan kishi ala kan lafiya udona ala kan sigi la resi sumala allahumma amin nini ala kira nyira bunyai ambe nyogon dalaje katara nabi mama bela jilen ba fa le tese kuma la surunyala jonde be soral donge ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira de meta ala deli o kuma ka critique damfo no nyogon che bela jilen ga ta itarola nin dona mashitses awa ki kun don goro kiraw ni nabi ma unte jango mawore ko ninteo mawore te la yatakallamuna illa man adna lahu arrahman o dona masika fonko fo ala reka orodi makafika kuma
kuma kiraw de wasita ani ala che amisi ulima note an yara ko ninde ma shiti kundu akoro ala kira di ba fo ale bisi abeta ala tanin kauna ayre ba fo chukumina o dona tanunu abena ta ala tanu minu ka to don folo ala bino tolul alla duna wala kiyama donila kuma kiribe tige bebiti tarola kuma o kera ala kira di ala kira ko tuni kon nabi man kuma ci katara mawde ma khassa kira o kira be no tasro ala ya ci katara qabila do ma wal ma dugudo wa ila adina khawm hudan hakata wa ila samuda akhahum salihan wa hakata yutasoro nabi man bibi ci katara aka awa kata qabila do ma wal ma dugudo ma mais ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ale ci rakatara jinye bedema be risalatun alamiya ala kira ka ci kay mondial le jinye be ma o make nabi ma nyew make kira wo tena ke bli ala kira de labay abe awa riwaya dola ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko fuddiltu al anbiya'i bi 60 ko yale fasmantiya kira to nabi man to kan ni fen wore o kuma an flega duru min fossa aywa o be o hadisa ngono dore min be no tala o wa utitu jawami al kalimi wa khutima bi an nabiyuna ku ye kuma bakurubaw o ye odi al alakirama ani o ye nabi ma on dafa ni ne alakirai hadisa warbe no wafo ala kira wafo sallallahu alaihi wasallam ina fa be muslim kono fuddilna ala nasi bi thalath khisalin ala kira ko uye an fasmantiya mo kan jogo sabay akame ale ala kira dema ale ala kira fasmantiya ran nabi man to kan ni fen sabay o do jmenye ju'ilat sufufuna ka sufil malaika uye an ka safa ke komi melka ka safa komi melkaw ka safa donc an fle seli chugo mina amma ambe kam melkaw de ladige seli fem bela jele abina fa ambe kam melkaw de ladige ale melkaw ka baturi faranyo nga ka di ala kira kam mantuma aw seli kon dala ma ko wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan do kol bela jele kera misire muradu e seli roy أيوة حديث وربنا أبوكنا وأعطيت هذه الآيات من آخر وأعطيت هذه الآيات من آخر سورة البقرة من كنز تحت العرش على كراكو صلى الله عليه وسلم ويني آية نونو سورة البقرة لابا ويو ودينما أبورا العرش وجكرة نيوي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كتاب السورة لابانا آية بلبل بدو أنا على كرا كما كنا نما ماي آية فلين كلا شو منا أبي وسا على بكشي أو تورا بلا جلما حديث أور بينو على كرا بافولا أعطيت 4 لم يعطهن أحد من أنبياء الله ويفنان عندنا ما ومدينة بمشيما أعطيت مفاتيح الأرض كيو دوكلو كليدي على كرامة وسميت أحمد وينتقو الأحمد نبي ما شئت يكون من طوي أحمد كاف أحمد وعلى كرادي صلى الله عليه وسلم وجعلت أمتي خير الأمم وينقم من تنك النبي من بلا يمي كنتم خير أمة أخرجت للناس ما من بلا جلم على كرا كخاصية أنا كفسمتي أيرا حديث وربي نتكون أبوكنا فضلت على الأنبياء ب60 وينفس منتيا النبي مون كان يفهم وروي غفر لي ما تقدم من ذنبي وما تأخر نكا جنوبو أبي يافرا نيمين كيو منا مين كيو على بلا جلين يافا وما كان نبي ماني وما فون نبي ما منينته إنا فتحنا لك فتح مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وجعلت أمتي خير الأمم وينك مانتون كن مانتون نن يماي واللي كف سكت من مانتون بلا جلنكا
وأعطيت الكوثر ويكوثر كوجي دينما يلي ألمنا لمي على يا ربي وإن صاحبكم لصاحب لواء الحمد يوم القيامة تحته آدم فمن دونه لهردون لواء الحمد تنون درapو ne Muhammadu de oye wotigi ne de tanun darapo adama ba koro ani mogombe adama duma donc adama mi abul bashar alemi dan fon bela jelen fay o yere be mi koro aywa bela jelen meta do onofe abe hadisa wala ala kira ko fadiltu ala al anbiya bi khislatayn ويني أيوة فاسمانتي النبي ما كان يجوكو فلاي ويجمعني كان الشيطان كافرا فأعانني الله عليه فأسلم نكا الشيطان نوي قرينوي كافر كندو مي على يندمي أكا أسلميرا ما هو ما بينو قرينو بينو في إتاما نيغو نو كران إسلامي الحمد لله رب العالمين كنا جيرا أبي نيمان سرب لغرو ناكرا كافري أيوة بارا بيبلو زرا دونك على كان كشي أنت وتورما أكما نيا جتمنه نيا نمبلا جلهم فرانيونكا جوجو با منو والما فاسمانتيا منو فلك أفونيه نيا بلا جلهم فرانيونكا بيتا فوتان ولو فلالا أبيتا فوتان ولو فلالا على مينك على كراي صلى الله عليه وسلم كابيني كرا كولا فقد ذكر أبو سعيد النسابوري في كتاب شرف المصطفى أن عدد الذي اختص به نبينا صلى الله عليه وسلم عن الأنبياء 60 خصلة دونك أبو سعيد عليه كتاب الله وشرف المصطفى عليه أفو كونك أفو على كرا لاني جوجو فمنونيه فسمنتي أكون يكاب كوبي وردو كما بعد التدقيق يعني دونك جوجو بي ورو فم بي ورو على كرا فسمنتي أني أولي كا كرا ني أولي أي فم كاي ni komino ni ama mi nyogon ke kirato ye ale ajate fo bi woro ala kiraga fasamanti ado etuguni ma warada في الحديث الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم قال أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر وأول من تنشق عنه الأرض وأول شافع بيدي لواء الحمد تحته آدم فمن دونه على كده قال لي آدم دم بلا جلي نيموي قيامة دونا هذا جيرة لا بلا جلي نيمودو ولا فخر وسوته أبيك أن يفو وسوته أو ما أبيك أفو مند كما أو نكادو ha do ori afo kwi kaka nyimgo ya yira auna aun kado ya famo odla ba fa ko wasote parce que ala ka bonya ala kira ka bonya ni ala yere ma yira auna aun se kado na nyere ya famo ukma ala kira fo ala yale bonya ka se digere mi ma fo ayre de ka yira auna ya famo fo ayre de ka yira auna ukma ako ale de ye adama dem bela jelenga nyemo qiyama dona wa wasote ma jelanga nyemo do la haranga nyemo do ko be perenga bo ma folo mina ma folo be wuli ka bo kabru kono ne ala kira do ne ala kira kuma korota ma shi kunse ka korota sallallahu alaihi wasallam ma folo be sornal donge wiye ala kira di qiyama dona sorna do mbaka chane kiraw ba ke nabi mamba ke shira su ba ke manyuma mba ke deme sorna donge ifaye fabe sorna donge denyi sorna me o be ke wati jumay o bela jilen be kere ala reka kiriti ke folo ha mi betay taro mene katay jonne be aywa o kiribe tige chugudi anyore fo sakateme ala be funu be koro ameta katara nabi mo ma bela jilem yere nyini avena laba ala kirama di ba fo ale bisi ma le folo di be sorna donge aba nyin ala fa ka kiriti ke be ka titaro la okuma no bora esa aha ala izinu ndi mo mo o lubse ka gira saka sorna donge watanun darpo be ne de bulo adama ba koro jango ma wore
muttafaqun alayh nimbe bukhari kuna muslim kono bo abe riwayat de la muslim ye wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in nede sornal domba folo folo mambe sornal donge wa ma folo folo ka sornal dombe mina o nede parce que ala ba fo ala kare ko ngolo korta sal tu'ta min kadi ya fo ni ala ba kiye ala ni kira bunya de ala kira bunya ala kira bunya aya kanu aya bunya ala ka kanuna bunya sabati andu sukuna min be ala kira ka korta ira tuguni hadisu shafa'a tawil ina fanye min fossa na'am ala kira sallallahu alaihi wasallam ako ni ay sirwulamme aka duwuke anga duwuke aye place do beno lahara dona place machine amanka ni ma kelen doronte makanga ala deli ala ka o joro ndi ama okuma ni sirwala klala sirwala udwo de befo allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati muhammadan alwasilata wal fadila wad darajata arrafi'a wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta okuma al maqam al mahmud الشفاعة العظمى الوسيلة أبي فنكليندي نعم وجورب بدو أبدي ما كلم بودي ما كلم بي ما ما كلم كanga دووكي أوا على كو جورن داما و جورن من دي على كراديما لا محالة ما شنو من كان على كراتي ومن شرفه وفضله ما ورد في الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة فتعجل كل نبي دعوته وإن اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا على كرا صلى الله عليه وسلم أكا كورتا أنا أكا فسمنتيا أني أكا هيني ني أكا منتوني ani akam manton kanun be aduskuna akam manton makaribala wallahi ni hadisen bo irana hadisan ye jume ala kira ko kon nabi mo nabi mabbe ala do dima wodo jabledo i da to ka fo ala nin kenya bana mo kon nabi man bela jina tasoro min kadimi ba fo ala bo nebe ndefe ala ba fo akera bela jile tasoro me aleye atab lasago ka khiyama do makono ka ke sornaldo donc na kun kada ya kuma saka fo ala mbla arjana sommi nyogonti mbla okono nasra kun hamin nemi ayre nga arjana sof sakat me bela jilentaka akum soko fo akum saka hera chama fo mi menye shikatra me dor ayre dorompima me ako ay donc am manton ala kira kam manton ala kira srati akam manton bulo min koni ibe magasol ke ala kira ka toro ka cheya no te kira sara tamulo re ala kira ko ale aka sorla dombla ala do min dama na jabile no ni sikatala ale atake sorla do ka qiyama do makono akam manto min nabe na ta tasmala ka ala dili ala kam makoto ni min tara re in kana labuda mi mana tare fana ma dama ni islame kondo ni sara la ilaha illallah محمد رسول الله نو كونين سبت لمي دسكونا حرام نك مثقال ذره ite dume jahanabala atila mo be boni ala kira sonna doy sallallahu alaihi wasallam okuma ala kira ka fasamantiya doye Allah subhanahu wa ta'ala aye ala kira kerkera ni mu'jiza doye amuken nabi mantoye likulli nabiyyin likulli rasulin mu'jiza kirawo kira beno ala mu'jiza do dima mi baraka fo iye kiray me ala kira ka mu'jiza وني توتا تكلي كركرا لا هكذا القرآن معجزة مستمرة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها قرآن كف سكات من معجزة بلا جلنكا على معجزة كرامة
ala kira ka mu'jiza de kafsa katama bela jilenka wa qur'aner kafsa katama bela jilenka bo mu'jiza indum bela no fokata sa qiyamah doma okma nin fasmantiya minum fleniye nin kerkelen ko kerkelen minum flene ni ala yake ala kira sallallahu alaihi wasallama ni men mundi yira ala kira ka titiri a bonya a fasmantiya ka yirana ka fo alere ko kadi ala ye kateme jom bela jilenga kateme danfen bela jilenga bori yira alere kafsa kateme danfen bela jilenga alere ko kadi ala ye kateme danfen bela jilenga kuma nin fasambate an banduno aninin ko kerkeren no ka ke ala kira a bori yira ألا ترى أن الله سبحانه وتعالى نادى الرسل والأنبياء بأسمائهم كما ألا كرا بنيا أنا فسمنتيا ودي كرا سابي كان نونكي أي نيا جتي من كورونا كونو ألا بكراو تأطعما نابو ولي يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين أبي تاتوما أي ولي كمين فينا أي تاتوما يا فلان يا فلان يا فلان من الله كرا صلى الله عليه وسلم كان يناديه بألقابه وصفاته أبي على كرا ولني أما جموني أنا كم معه تنيمو يا محمد وتي قرآن كنا نبي من تو ولا نو تو كم بركة محمد ما ولنا توي دون حكي كانوا فهموا ده يا محمد وتي قرآن كنا محمد توقف ورا قرآن كنا شيء ناني ما ولليته على كبارة دي محمد كونغا ينو مكافأ كأولي محمد أيوتي يا أبي على كلام يقول شو يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا يا أيها المدثر قم فأنذر كتا يا محمد وتي أكما على كراب بنيا كسي دغري مما دان فنتسك أكي على كانو على كراب كانو كسي دغري مما دان فنكا كانو سكسي ودغري ما إذن فالذي أكرمه الله وأحبه إلى هذا الحد يجب أن نكرمه ونحبه أكثر من أنفسنا وأموالنا وأولادنا على يوم كانو كسي دغري ما كابونيا كسي دغري ما وكما واجب دو anka an fana ka bonya an ka kanu aka kanu ga geleya katema anyere bakunga katema ga nafulo ka katema ndeunga inafo زهرة بن معبد عليها مفلى عن جده قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال والله يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه قال فأنت الآن والله أحب إلي من نفسي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر الآن يا عمر كو عمر بن الخطاب يعني الله كراكم بين يوم فيه وتجي بين يوم بلو أكو على كرامة أكو على كرا والله يكو كاديني كاتم فين بلا جيلنغا فوني من بي نكرا فلان نوانشي بمعنى نيم كون كاديني كاتم إيكا أكا كما بوليرا على كرا أكو مبي كاليني مسايني نيمي مسا من بلو أو كان لمنا دولا كيلنغا لمنا تدفع فيو فوني دي كانوكا جيريا بلو كاتم حرا يرباكونغا كانو كاتم إيركا umaru ko ako alakira sisa ere ko kadine kateme hari nyereka me umaru mo fote gwanza nde amo fote gwanza umaru yimiri
ne yɛrɛ ba kungo ne awa ne yɛrɛ kun ye mun ye dɛ ne kun bɛ kafiriya sira kan ni kun sara o kan n kun bɛna don mun de kɔnɔ jahanaba jɔn de kɛra sababu kan kisi donc n ka vie kun bɛ danger la ne yɛrɛ ni kun bɛ danger la jɔn de kɛra sababu k'o kisi o kuma alakira o kuma mun de kama ne bɛ o alakira in o ni kanu ka tɛmɛ alakira kan ya o miniti damadɔ in kanu Umar miirilo de la a sɔrɔla k'i kala ko wallahi alakira sisan kɔni i ka di n ye ka tɛmɛ n yɛrɛ kan alakira ko sisan kɔni i ka limana dafara sisan kɔni i ka limana dafara alakira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen alakira b'a fɔ la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in muttafaqun alayh hadisa in Anas bin Malik de y'a mafila alakira ko sallallahu alaihi wasallam aw dula kelen ka limana tɛ dafa fiyewu fo ne de ko ka diya ye ne kanu ka gɛlɛya a fɛ ka tɛmɛ a fa kan a ka ne kanu ka tɛmɛ a fa kan ka tɛmɛ a den kan ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan n'o kɛra de ka limana bɛ dafa kuma o b'a yira k'a fɔ alakira kanuni ko dɔnni tɛ dɛ ko gansan tɛ i ka alakira kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ i fa kan ka tɛmɛ i ba kan o ma nɔgɔ dɛ kuma o b'a yira k'a fɔ alakira kanuni ko gansan tɛ maa kan ka maa weleli kɛ ka mɔgɔw su k'u bila alakira kanuni kan ka denw taribiya k'u bila alakira kanuni kan o de ka kitabu dɔ bɛ yen rabbu awladakum ala mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam a y'aw denw lamɔ alakira kanuni kan alakira kanuni o ye adamako de ye alakira kanuni ka tugu alakira ka sira nɔfɛ o ye tiɲɛ dɛ alakira cikun yɛrɛ ye o ye a bɛna sira ɲuman bila an kɔrɔ an ka tugu a nɔfɛ nka alakira yɛrɛ fana kanuni o ye adamako de ye wala o ye adamako de ye maa bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka kira kanu don an dusukun na o de kama alakira bonya kun bɛ sahaba bolo ka se degré min ma o kama kun bɛ maloya alakira ma maloya dan hatta alakira ka sahaba baw kibaru sahaba olu kun tɛ se ka alakira filɛ ka mɔnaki ko ɲɛ jɔ alakira la ka fɛrɛ u kun tɛ se ka kɛ maloya kosɔn ani bonya o kama alakira maankutu hadisa minnu nana ka alakira maankutu alakira kun bɛ tan a jɔkundama kun bɛ tan a jɛya kun bɛ tan i b'a sɔrɔ sigaru sahaba i n'a fɔ Abdulahi ibn Abbas ninnu Abdulahi ibn Umar ninnu olu de kun Anas ibn Malik ninnu donc sahaba denmisɛn minnu kun bɛ yen o waati olu de kun bɛ se ka alakira filɛ ka fɛrɛ a ma donc olu de ye alakira maankutu n'o tɛ i tɛ alakira maankutu kelen mɛ alakira dacogo maankutu k'a fɔ ko sahabiyu ayiwa ko rawahu ayiwa ahadun min kibar sahaba har n'a y'a lakale i bɛ taa sɔrɔ a y'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ de la min shiddatil haya u kun tɛ se ka alakira filɛ dɔ ka wasa o kuma silamɛw fana bɛ o taasira in de kan u bɛ alakira kanu waati bɛɛ lajɛlen na tuma bɛɛ ka alakira fasamati a yira mais fo k'a bɔ ni bilmunasaba ni rabiul awwal kalo sera n'o ye alakira bangeli ye u bɛ dɔ fara o kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u bɛ alakira ka sira kalan ka alakira ka fasamantiya kalan ka alakira tanu ni kitabu kalan o kuma o tɛ ko lagosilen diina la kuma mɔgɔ min b'a fɔ k'a fɔ alakira kanuni o de ye ka alakira ka sunna labato ten huwa mukhtaun alakira kanuni ani sunna labatoli fɛn kelenw tɛ u fila tɛ ɲɛ ɲɔgɔn kɔ mais fɛn kelenw tɛ dɛ bal inna mahabbatahu sallallahu alaihi wasallam shay'un wa ittiba'u sunnatihi shay'un akhar ka alakira yɛrɛ jaati kanu o y'a damako ye ka tugu alakira nɔfɛ ayiwa o fana y'a damako ye kuma ni alakira kanu de mana sabati dusukun na o kuma alhabibu mɔgɔ min kanu b'i dusukun na mɔgɔ min ko ka bon i bolo n'o k'i ka min kɔ i b'o kɛ n'a ko i ka min to yen i b'o to yen mais maa min kanu tɛ dusukun na maa min bonya tɛ e yɔrɔ i t'o ka kumakan jate dɛ i bɛ se k'a ka kumakan dɔ kɔni kɛ i yɛrɛ ka intérêt kama i ka intérêt bɛ minɛ i b'o kɛ i ka intérêt tɛ minɛ i b'o to yen
men ni kanum bi duskuna na ku kamin ga boke na ku kamin to ibuga har na ya soro umadiye ya fam kuma ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka flabe sabati an sukuna alaka flabe sabati ka kira kanu sabati an sukuna ka bunya sabati an yoro kam bla ka sira jelenga اللهم ارزقنا حبه ووفقنا لاتباع سنته واقتفاء اثره وجعلنا في جواره في جنات الفردوس وكما الله سبحانه وتعالى دل اكا كرا كانوا سبات ان سكونا اكا تاسرا باتولي كو نوياني كا انكي كرا سيغنوي الجنه كونو harna yasoro anga bara ti ansi ama harna soro anga bara ti ansi ama okma ala kambe sabama ni o temana kaboyi wati tomanja totete me milti tantruka nukta fitino do be ambulo awa maulid kunka maulid ni kuma caman be ala a kuma ka ca al-mu'aridun minnu be mawludu contour la u be kuma bɛɛ lajɛlen fɔ pour que ka mawludu kɛ fɛn lagosilen u be kuma caman fɔ mais u ni fɛn o fɛn bɛnna k'a fɔ k'o ye dalu ye contre mawlid a si tɛ dalu jɔlen ye ni ala je doni yɛrɛ la min ka di n b'a fɔ tɛ dɛ min ka di n b'a fɔ n ta ye n yɛrɛ ye n ta ye n da ye min ka di n b'a fɔ o ko tɛ dɛ doni yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ doni yɛrɛ la k'a fɔ i bɛna ni dalu min ye k'a fɔ ko mawlid ye haramu ye bid'atun sayyi'a doni yɛrɛ kɔnɔ dɛ awa a tɛ yen nɔ ci hakada a tɛ yen nɔ u bɛ fɛn fɛn fɔ bolomadayɔrɔ ye a si tɛ bolomadayɔrɔ ye ni ala ye doni kɔnɔ o kuma mais an tɛna an da don o la u bɛ min fɔ kɛnɛ kan pour que ka mawludi sabute bakuruma fɔ la an bɛna dɔɔni de fɔ o la o kuma fɔlɔ ye jumɛn ye u b'a fɔ ko mawlid ko lasili t'a la dalu foyi t'a la ko dalu foyi t'a la parce que alakira m'a kɛ sahabaw m'a kɛ maa ɲuman tɛmɛnenw m'a kɛ kuma n'i y'a ye olu m'a kɛ hɛrɛ de t'a la n'a sɔrɔ hɛrɛ b'a la n'a sɔrɔ hɛrɛ don olu tun bɛ anw kɔn a ma o kuma olu y'an kɔn hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin fɛn in kɛli hɛrɛ b'a la i y'a faamu anw ka fɛn dɔ kɛ sisan ko hɛrɛ b'a la ko n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye ko sahabaw tun b'a kɛ law kana khayran lasabaquna ilayhi bon o kama u ye mawlidi kɛ bid'a ye k'a kɛ filibante ye k'a kɛ kulu bid'an dalala o kulu dalalatin fi nnar o fɔra bid'a minnu ma u ye mawlidi dɔ kɔnɔ o kuma lasurunyana an b'a fɔ k'a fɔ mawlidi kɔni ko dalu t'a la ka dalu kɛ ko alakira m'a kɛ sahabaw m'a kɛ maa ɲuman tɛmɛnenw m'a kɛ o tɛ dalu ye bittifaqil ulama parce que o ye jumɛn ye sa o b'a yira k'a fɔ at-tarku yadullu ala tahrim at-tarku mujarradu tarki yadullu ala tahrim alakira mana fɛn min to yen dɔrɔn ni sahabaw y'a to yen dɔrɔn o dama o b'a yira k'a fɔ ko haramu don la o tɛ dalu ye لأن علماء الأصول اتفقوا على أن الترك لا يقتضي التحريم بلا جلن بينوكا كافو على كرام نكي درون أما كي موندي كما أيا دوا كما كايكا تويوا والما يا توي فندر كما وكما تركو كما تشامن بولا كافو كونيكو أيا توينتي وباكي حرامي أي من دونيندو النهي المجرد عن القرائن يقتضي التحريم أو كان ننكه أي ننتوي نا ياسرو تماشين تي من بي أبو حرامو يمنا كنوك ما بك حرامو ما كافو أما كيتي كنو تي دلوير أي ala kira ya dabo hari femmi ala kira ya dawa kama kayi ka tuy o yɛrɛ dama ta kɛ haramu ye dalu wɛrɛ de bɛ ɲini sisan mun de la a y'a to yen a bɛ se ka kɛ a y'a to yen haramu don a bɛ se ka kɛ a y'a to yen makuruhu don a bɛ se ka a y'a to yen wa hakata kuma dalu wɛrɛ de bɛ sɔrɔ ka ɲini ka sɔrɔ ka hukumu n dɔ sabati a ye لذلك بل قال بعض العلماء إن مجرد الترك لا يتعلق بحكم شرعي كافو كاتوينتي على كرام نينكه
ko hukumun kiri c'est-à-dire kiri ta la quoi ya kirte dlo alela ka fo okuma o fenya haramu wal makruhu wal mandubu la awa kiri se ka dlo alela ne ay kiri sorla alela dro fendo be ala kira ma ke me don bo kiri do fo ala o be soro fan wore de fe ka fa ya to ngondo dorote هذا معروف في علم الأصول ودي كما أمي كو تشامي بي على كرامة نشيكي سابو ماكي مرآه المسلمون حسنا مسلمو ياي كافو فين ماندو يا فامو بو مصري دايلين بيولا ni misiri jora misiri te se dalima a jora doro amelta silika kono me yoro chamana a juma folo jama ko dado mo bebe fam bela jilena yoro chama kana har no baba fam bela jilena mo bebe yoro chama kana wajidu be kala parce que fursado pour que ka mo shuku bla misiri jola ani misiri haka awa misiri sella men mbeke yoro chama doba fo bid'a doba fo bid'ate المسابقات القرآنية قرآن كونغرو على كرامة كونغرو كه ما رآه المسلمون حسنا السلام يا فين ماي أبدهم سون شو قبل قرآن درسيلك أكما نشولي دو صحابة أكما ما قبل قرآن درسيلك كتيم أونكا parce que corona kum farlente ñonka slamo kum bella fi corona dursila wala o dona kateme bika corona farlente ñonka ambulo o dona corona farlente ñonka kongrum saka ke sabo ñonka che min dursila bi bolo na fo ni min ta chara ni min ta sabatla ame karo dama akumi saka kew wa manu fana kunte me mundela make wati utekelenye la hala utekelenye ma slamo yae ka fo akan o yake ante daw fana ma mekla ka hafla ke note ni musabaka ke rajabi mana bodron be ka so donen do akanga kado min do madra aba blaga ta duma bana donc shera ka sorala mais là ambe jamari dalaje mo be bo fa ambe la jilana kana toujours d'abord tashji'u min kama kado faraka mais ala kirama ni shikede bo ye mawlidi bla minam kono munde kama iteni bla o fana minan kono nasoro ko dalu ko ala kirama ke ona nyona chama ya fam fen chama be robi bon ka fo ko jinya ko do jinya ko te nasoro jinya ko de wa fo ko jinya ko o développer mai mais jom se ka fo ko misir ko te ala ko jom se ka fo ko corona ko te ala ko se ka bo dina la de o se ka bo dina fiyo po tuguni sisa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar ko bid'a bededo so be nunum bo akono ka mawlid do mawlid be do akono ko kura wara minum beno ni o beno yere ka sabo ma wolu bo akono ka mawlid to amina kono ko parce ko ala kera ko bid'a mani kullu koni do ni be ka bara ko ni ba bededo akono ni ma nya ko koni iba bededo akono kana dobla akono ka dobo كسر كل يرى نعم من ألفاظ العموم كل من ألفاظ العموم نكل فرا يرى من أبي فهم بريتا ما يرى ولا حكلي بافهمه ده يرى ولا حالة ب أيوة التخصيص يرى ولا نصور بينك التخصيص نعلا كرا كو بدأ بلا جلي في البندية مي ولا كرا كلي نفنا كو كوني ما مي تاسيرا كراسينتي دينا لا ya famu tasira nyuma ne tasira nyuma do damele dina la okuma ibe abaraji soro mo mana ki oba abaraji soro ne tasira jugu fana senti dina la mo mana nyona ke ibi ka jurmu soro o tigla mo ta nyona be fariku okuma niye haka mukhassisui karafo kullu bid'atin dalala بدعة بلا جلي في لبندية هذا الحديث مخصص وما بفهم بدعة جود كدو بدعة جود كدو كله أنغنا فرد راكورة كافو فين به أبتو إطلاقا نيو قرآن يرتكال لجي أو مثلا كمان بقرآن كنا كمان مثالي كيلندرو
ni ala ka kuma kan ta alaje inni wajadtu mur'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in Balqis ala ko fembe u ye fembe do di ama mais est-ce que fembe kuma bolo wa ayi mobile kun ta bolo avion kun ta bolo ya famu la nyini ye masakani min kaka o be do kuma bolo o wati yere fana laha o wati la masakani min kaka ala yo dama akorda ka ko fembe kuma bolo o kuma hakli yere bo famu العقل السليم يفهم ذلك okuma amba metugini ko bon ni mawlidi kanga feti ni sunde parce que ala kira ye awa sunde ke kuma kanga kini sunde parce que ala kira ye yere ye sunde ke akumentene de sun u ya nyinga ako aywa ale bangiran tene wa kira ye fana awan tenendo o kama yen tenen bonya kan tenen sun ka ala wali mando kuma normalement ko ni mawlidi ndo ni mami manya kibe mawlidi fedi kanga ken sunde comme ala kira akechugo ni mina net o jabi amba fo yani angata suma folo anga ben folo esgen tenen ndo bonyali be ben wa be atebe kan tenen ndo bonya ala kira bangili kama o be benwa wal motebe amma dala nipse ka foko te bende tendo bunyali ala kira yu bunya donc sigatola okma no de sabatla ntenendo bunyali kechuko hada laysa amran tawqifiyan ka fa ala kira ra bunya chugul ma ka kete justi don matse ko fo ka fo ala kira yere ya bunya chugumina aya bangidum bunya chugumina aywa bela jilinga bunya chuguna net ay parce que société dina la ka fo kodo beno dina kono oluye umurun tawqifiya a fora ka ke chuguni mina juste obekete ina fo ala batu nun chama mete seli beke chuguni mina amrun tawqifiyun sum beke chugo mina amrun tawqifiyun hiju beke chugo mina amrun tawqifiyun ziyarate bewla naqasilete bewla me kodo beno tawqifu tola na sabat la dori rebsa ke chugo mina bakete okma ala kira bangeli bonyali obola ala kira bangedon ko bonya a bangira kalo mina ko bonya kan sojani ay ke chugo tola silame bse ko ke chogo madama ni sharia fo nyogon li tala awasira bibolo ina fo misali ala kirai anya maria anga qur'ana kala anyere ka mo kala ala kirai mo shu kubla qur'ana kala na ya fam ala kirai an su kamla qur'ana kala na okma shuli laysa amran tawqifiyan ala kira an shu kam bla qur'ana kalana naka kuma kaunde mais ambe ka mo shu ku bla qur'ana kalana bi ni wasila mi est-ce que mo bo da do bo o shuli ndo de te musabaqa yo amen nadwa ke o shuli ndo de floye idan al kayfiyya غير توقيفيه اكيشو de ka fo faga ken kecho de la justi la asulu kon yimi doron al hasu ala ta'lim al qur'an siraw bse ko ke ka demson su ka mo su ku bla qur'ana drusilla o bse ka ken siraw siraye nati sharia fonya awa salame sira bi bolo okuma bo min babi taslim nayo yere fa nan sono yere fa masa okuma ni ko aka ken sunye bo munde kama ni maulidi siraite mo su ku bla suna donc munde kama ni maulidi sera ni ko anga ken sunya munde kama ni maulidi sera ite mo bla suna sunyi nendo fenwore minuna ina fo situ sawal no ni o sera bo fo be mo bla sera do yere bolere ni mo sunya reka sungolo awa dobaje okuma wati tola sunyi nendo wati mine be mo shuku bla okuma yere ko anga maulidi feti ni sunya namanya ko munde ko sa ita fo mo ka maulidi don sun donc yani ka salami wala kusi okuma
mundi be fo tuguni ko ka ni maulidi ye aywa anko ambe ala kira ka sira de kala ambe ala kira tanu ka ala kira ka fasamtiya fo o te kere kere ni maulidi wati done ko kanga ke wati bela jirena maka kere kere ni ala kira ka awa bangili ko o bidai bo ambe mi fo wala dro esige maulidi kelaw ni maulidi boara la olu yera date maka ala kira ko la blere fiwa fukata sanwore maulidi sewa hakilo so ngala ka foni maulidi boara la dro o yi ala kira ko bani fukata sanwore madal maudri kala ko mboke bon avec wati tola men wati na bizat ni wati akeli kaka ni wati ni fanla katime wati toka munde kama ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma mina na ku mentena donsu ayentena donsu kere kere nyama ka da abangelika bon akume ka ke munde kama ka ala barkada o kuma o na ku tarata donsu wala mana ku alamsa donsu o don o kun dejete barkada yawa na ku yentene donsu wala mana ku tarata ato tarata wala na ku don resunga min dentene do ka ala barkada no o kun demine yawa o sunku memene mais munde la yomo lisne bizat donc mundu koso donc ni mbayrana ka fo ala kira refleka yirana rabutul hawadith bil azmina amrun hakada ma'rufun fi din ko kera wati mina ka dlo aywa o wati la dina kilondo ka ure koni ko kuma ka ala kira ka bangeli ala kira tanuni ka ala kira ka histoire kala ka ala kira tanu avec wati belajirena mais ala kira bangela wati mina ka kerkera no oye o dalu chama mi o dalu chama badi be ka ko silamaya nye wal maslamaya ko fe ala kira sallallahu alaihi wasallam atale madina ayasuro chrétien ato yahudiya o be yoma ashura donsu ala kira yo nyinga munde koso abeni o be kan feti o ko ala ye bane sallallahu ko kisi farauna ma nindo indala ashura o kuma be ka sun o de koso ma ala kira ko awni musa kaka katime auka ma silameu ka ashura donsu asabu kira odiyo ربط الحوادث بالأزمنة ما واتي كورون كما أمنا وبافو توني كو سلامي منو مي مولود فيت وبافو مولود ما كو سيلي دون كو سيلي فلادي بدينا كونا لا سيلي فتيني أني سيلي باينا فما فو تشوكو منا ما كوني ما كافو مولود ما سيلي كو يه كسيلي دو فرا أو دينا كا نا فرا سيلي ويه كان تشوكو ياي arabu kan ta chukula fon fenna be takrari arabu ba fo be bel ko ala eid ina fa ma ko feti wala feti wal hakada akorda ka fo ala eid shar'i siri fiti wal masiri ba ko la nyinu toy yaqsuduna ala eid al-lughawi fon fenna be ke ka takrari arabu kan be se ka fo ma eid bonga kana nga marakana to wada tala siri ko do nuko sela korda ka fo ina fo seli awa eid al-fitr wa eid al-adha na kornata ka laje isa ya Allah subhanahu wa ta'ala deli maida dumni minan ka jika wasanfe kuma mina aka mo ya demande ayimu nufa ko ndala ko Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takunu lana 'iidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin ala ambi delika dumuni minan jigi anka ka bo sanfe dumuni minan jigi be kanye fetiye anga folomo ananga la hakada mo'min anga folomo ananga malabon okuma be ke fetiye ya fama ni dumuni minan awan jira don ama feti antenyi nako donc eidan aflaka fo eidan
donc idu yede fɛn o fɛn isa filɛ ka yira k'a fɔ donc nin koba in a bɛna kɛ fɛti ye olu ye ani mɔgɔ minnu bɛna kɔfɛ donc a bɛna kɛ fɛti ye n'a waati sera zikirayat donc hakili bɛ jigin a la o kuma nin sigi n'a ɲɔgɔnnaw ka mawlidi ninnu donc fursa de do quoi fursa zahabiya tan de do ala ye tan minnu don an garisɛgɛ la pour que ka an denw tarbiya ala kɛra kanu ka se ka sabatu dusukun na manamana ko taayɔrɔ sigida kunta minnu bɛ yen nɔ donc yɔrɔw ni fɛnw ayiwa sisan surtout yɛrɛ adamadenw ɲɔgɔn dalajɛ o de ka di adamaden den sa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc ko kuntanw kan o kuma hadihi fursatun zahabiya nin ye tanw de ye pour que ka se ka denmisɛnw tarbiya ka ala kɛra kanu don o dusukun na tuguni an bɛ min fɔ mawludi ko a dalu jɛra sa dɛ a dalu jɛlen do ka kɔrɔ mais halisa dɔnnibaw bɛ k'u se kɛ mais o bɛɛ n'a ta o ta ayiwa dɔw t'a ɲini k'a faamu wa adamu li'tirafi bil akharina wa afkarihim ala al-itlaq manhajun yahudiyun ne kɔni mana min fɔ diina la o de don maa wɛrɛ ta tɛ fiyewu a mana kɛ cogo o cogo o ye yahudiya système de ye yahudiya fɛ ni yahudiya yɛrɛ tɛ maa si tɛ adamaden ye o kuma yahudiya système de don diina kɔnɔna ne mana min fɔ dɔrɔn a banna o de don ni min sɔnn'o ma alhamdulillah ni min ma sɔn ma e ni hɛrɛ tɛ yahudiya système de don ala k'an kisi a ma ala ko maa minnu ma wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khayran ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim mbalimake ala ko maa minnu ma ko maa minnu kafira u ko jɔn maa minnu limanɛra ko n'a y'a sɔrɔ limanɛ ko n'a sɔrɔ hɛrɛ kun don u kun tɛ an kɔn a la bon olu yɛrɛ ma limanɛya sɔrɔ olu ma se ka kanda k'a sɔrɔ o kuma b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o kuma ko e ma ɲɛ sɔrɔ a la i y'a faamu ka la takuna aduwwan lima tajhal i tɛ fɛn min dɔn kana k'o jugu ye e tɛ min ka dɔrɔn a banna o de ye nkalon ye e bɛ min kan o de tiɲɛ ye maa wɛrɛ bɛ min kan o de ye nkalon ye mahama kana ayiwa manhajun sayyi ala k'an kisi a ma ala k'an bɛn sababa ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala seybe ala kira fɛ wa ni ma kala i tɛ ala dɔn ko ni k'i bɛ ala seybe diina kuma fɔ wa ni ma kala i tɛ ala dɔn ko ni k'i bɛ kiti kɛ silamɛ kiti tigɛ ni ma kala i tɛ ala dɔn a ye to an ka kalan an ka ala dɔn a ye to an ka kalan an ka ala dɔn a ye to an ka kalan kɛ kuranɛ kalan kɛ ko an ka kalan an ka ala dɔn a ye to an ka kalan a hadisa kalan kɛ ko an ka kalan an ka ala dɔn a ye to an ka